A partir de aujourd'hui, il faut la banque de Global. Anti, nous verrons ne la couille du corps fini couille. Comme elle bara de la elle est jate ne muso in yakoro. Ni ne ton furu ko denna. Qui ka me fara ɲɔgɔn kan ka taa parce que ne ta to yi. SK Couture 73 73 21 83. Ka kɔnɔbara fa ka farikolo damu o tɛ sɔrɔ cogo si la ni dumuni duman tɛ n'i ko dumuni duman i b'a fɔ ko restaurant dadi Asan Jabi ale ka yɔrɔ la yɔrɔ kelen jumɛn na Bako Jikɔrɔ ni Asi la aw ka daraka dumanw sanusiw patew ka taa se aw ka tilela kiniw ma o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ k'i to i sigiyɔrɔ la ka weleli kɛ i b'u wele 73 12 26 46 restaurant dadi. Y'a sugu jumɛn k'i sigi n ka salon kɔnɔ k'i kun funu o de ye ka baara ya o de ye ka baara ya a partir de aujourd'hui a fɔra n'a laban ka kɛ nin tulo b'a la gɛrɛ ka na yan n bɛna taga tɔn sigiyɔrɔ la i k'i ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban i ka n ka so nettoyer hali poussière kelen a kana na kɛ n ka tabali sanfɛ i y'a faamuya i ka taa sugu la i ka na san sɛ bɛ frigo kɔnɔ sauce tomate de ka di poids yɛrɛ b'o kalama tiɲɛ dɛ i k'o dilan ka sigi ka ɲɛgɛn ko ka n ka dara fɛn fɛn dara jɛma o de ka di poids i tulo b'a la i y'a faamu. Ne bɛna se ka tila o bɛɛ la yanni wulafɛla cɛ. Mun na e tɛ se ka tila la e t'a kun tɛ yan Ne t'a kun. e t'a kun tɛ yan ou bien ne de bɛna segin k'o k'e place la. Fɛn cɛ jugu ye. Ala ma segin ni ɲɛ. Ni yɛrɛ ye kɔlɔlɔ ko ne ka so baaraw kɛ ka ɲɛgɛn ko ka tobili kɛ k'u ka dara jɛman falen ko de ka di n ye. K'u ka tila ka wusulan don ko ne furu bɛ se. N'a ma ɲɛ k'i ko k'i bɛna duguba kɔnɔ baara la nin bɛɛ de b'a la mais a bɛ kɛ cogo di se tɛ jɔ jɔ n ka kunnafoni in ka ɲi ten ka taa n ka baara daminɛ. Sigi ka plan dɔ a ye ko fo baarakɛla k'o da Bamakɔ. Emma? An ce ta. Amma an ce. An ce dun? A bɔra k'a bɛ ni tilegan fɛ k'a bɛ taa tɔn cɛ. Bɔra bɛ ne wuli k'a da. Ke ka anw da dilan da? Awɔ. Ayi, n to yen. Kɛnɛma.
Bonsoir. Bonsoir. Monsieur le maire, ça va? Tu l'as barré là? Alors, c'est toi, ça va? Oui, ça va. Eh, quand on a des mamouilles. Oli wele ne b'a itara yɔrɔ min na. Ne ko taara ton sigiyɔrɔ la. An sigiyɔrɔ hali k'o fɔ an ye. Ne m'o fɔ. E dun m'o de la. An bɔra. Anti. E de ko mama k'a ka mama dilan direct. Awɔ, ne de y'a fɔ. O bɛ mun kɛ? A si dilan. O bɛ mun kɛ? Tila ka ɲininka kɛ yala o bɛ mun kɛ dɛ? I bolo n'an taara ton sigiyɔrɔ la, an tɛ segin joona, o de kama ne ko n k'a k'a kɛ basi t'o la quoi, ou bien? Ne kɔni m'o basi ma yɔrɔ kɔni. E muso furulen I ni cɛ bɛ da dilan min kan I bɛ muso wɛrɛ bila ka taa o de dresser. Foyi kɔni t'o la. Foyi kɔni t'o la. Fɛn t'o la. Fɛn foyi kɔni t'o la. D'accord. N'o b'i dimi ko ye foyi kɔni t'o la. Kuba fini ko ka jɛ a tɛ nimisa bi da in na baara kɛ ko nin na n'o de bɛ wari sɔrɔ duguba kɔnɔ kɔni ne b'o kɛ dɛ. Ni kuranti ka ko in yɛrɛ. Walayi ne yɛrɛ ma faamuyali foyi sɔrɔ nin na quoi. Fɛn ni kurantigɛ b'an da la an ka sigilen don an ye soso min kɛ sisan. Mais préparation daminɛ ta. Ni tɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ nin ye tan. Mɔgɔ wɛrɛ ka n'a ye dɛ. O diginna dɛ. J'espère que courant bɛ na avant 6 heures kɔni. Kan ka na ye n'o cɛ dɛ. Parce que a tɛ mɛn. Sisan kurantigɛ yɛrɛ a kun fɔra ko dɔ kan ka bɔ a la. Dɔ bɔlen a la o de m'a bila 6 heures de temps na sinon fɔlɔ ni courant tun tigɛra an tɛ kɔrɔtɔ k'a makɔnɔ dɛ. Masa I bɛ salon kɔnɔ. Ok. Kan ɲɛ baarakɛyɔrɔ la yɔrɔ de ɲɛna fini to ka ɲini. Bonne journée. Merci beaucoup. Oh là là. Ini mɔgɔ kan kurantigɛ ye mɔgɔ kan. A bɛ kɛ cogo di?
Ni sɔgɔma. Ma, laisse là. Je vois quoi là? Et ne bɛ kilo tɛ e bolo wa? Kan ne y'a di ne ma ko ne k'a ko. Ne ka kilo tɛ e bolo de b'o ko wa? Awɔ. Depuis quand? Kabini ne donna baara la don. Anti, e fɛ ne ka fɛn ɲɛna siɲɛ joli ko fɛn dɔw bɛ yen nɔ k'a tɛ di baarakɛla ma? Ne mun de kɛ quoi? Mais ne mun de kɛ? Ne ka caleçon de tɛ nin ye ma bolo wa? Baarakɛla de ye ne ka kiloti ko la yan. Mais papa bɛ mun de kɛ? Baarakɛla ta kun tɛ baara yan. Anti, muso wɛrɛ ne ka ko jukɔrɔ fini koli. Allah akbar. Papa, e bɛ ka mari jateminɛ baarakɛla e bɛ k'o de jateminɛ muso in ɲɛkɔrɔ a ta kun tɛ yan. Basi y'a baro fa. Awɔ basi y'a baro fa. Parce que i b'i plaigner kojugu. Ne tɛ se ka maa bila diɲɛ fɛn fosi la quoi. Anti, n ka caleçon bɛ baarakɛla bolo o kuma fɔli ta nɔ o de ye nin ye yan. Ne kɔni hakili la baarakɛla nakun ye baara de ye. Ni ne ye baarakɛla bila k'a ka diɲɛ fɛn fɛn kɛ o man kan tɛ ka kɛ koba ye quoi a bolo. O man kan tɛ ka kɛ koba ye. D'ailleurs yɛrɛ ne bɛ taa ka bɔ nin furu in na i tulo b'a la wa? Komi e ye baarakɛla e y'o de jateminɛ muso in ɲɛkɔrɔ ne tɛ to nin furu kɔnɔ den na. E Isa filɛ nin ye kɛ ne mana diɲɛ ko o ko kɛ a tɛ bɛn i ma. A tɛ bɛn i ma. Nin furu in a ka dabila an bɛɛ lajɛlen ka an yɛrɛ sɔrɔ. I tulo b'a la wa Isa? Nin ka kɛ nin furu bannen hali ne tɔgɔ i kana na tigɛ i da la k'a fɔ. Ne mana diɲɛ ko o ko kɛ a tɛ bɛn i ma. Baarakɛla mana ko o ko kɛ ko ne de kan k'o kɛ. O tuma ne nakun ye baara de ye e fɛ yan. Ne nakun ye baara de ye yan. N bɛ n ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taa. Ni baarakɛla ye e bolo muso de ye Isa kɛ. E ni baarakɛla a ka tɛmɛ n'a ka ko ye. A ka tɛmɛ n'a ka ko ye. Kan ne jɔ k'i bɛ na kɛ tantɔ dɛ. Ne bolo ko muguro ne ma dɔn ko kolokari de don. Ne bolo ko muguro don kɛ n m'a dɔn ko kolokari don. Nin b'i kɔnɔ a mɛnna. Ne mana diɲɛ fɛn o fɛn kɛ a tɛ bɛn Isa ma. Ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la nin furu in na. N tɔɔrɔ la n tɛ se ka hali lafiya soso kɔnɔna la. Ma, fini bila. E k'i ka sara minɛ e ka taa. Parce que ne tɛ se Isaac fɛ yan bilen nɔ. Komi e de ye muso ye Isaac ɲɛkɔrɔ. K'i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan i ka taa parce que nin ye ne taatɔ ye. Isaac! Plus jamais kana n wele appel la n tɛ fɛ k'i ka appel minɛ ye. I tulo b'a la furu fɔra mais jɔnya ma fɔ. Ma, i ka baara kɛ. N'a ka di ye ka to yan o tant que tu veux. Mais fɛn dɔw bɛ yen nɔ i bolo man kan tɛ ka se a ma. Baara dɔw bɛ yen nɔ i man kan tɛ k'a kɛ. O ye ne muso ka baara ye. N'i y'a tobi la o bɛ to yan. Ne bɛ taa baara yɔrɔ la. Bɛɛ sɔrɔ la ne de nɔfɛ.
Couture 73 73 21 83. ka kɔnɔbara fa ka farikolo damu o tɛ sɔrɔ cogo si la ni dumuni duman tɛ. N'i ko dumuni duman i b'a fɔ ko restaurant dadi. Asan Jabi ale ka yɔrɔ la yɔrɔ kelen jumɛn na Bako Jikɔrɔni ni Asila. Aw ka daraka dumanw sanusiw patew ka taa se aw ka tilela kiniw ma o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ k'i to i sigiyɔrɔ la ka weleli kɛ i b'u wele 73 12 26 46 restaurant dadi. Anti, muso wɛrɛ ne ka ko jukɔrɔ fini koli. Allah. Ko ne e barakɛla e y'o de jateminɛ muso in ɲɛkɔrɔ. N'i ye ne to nin furukolonten na. I ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan i ka taa parce que nin ye ne tatɔ ye.